minnu sɔgɔlen mana nin waati in na an bɛ foli kɛrɛn di aw bɛɛ lajɛlen ma ka yɔrɔ la ko bi ye araba ye mɛ kalo tile 27 san 2020 an ka wasaden bulon kunu a kulu sigira an bɛna o kunnafoniyaw di aw ma ka yɔrɔ la ko lakana siratigɛw la dɔrɔgu ko ta kibaruyaw la ale ɲɛmaaba kunu a ye kunnafoni di kɛ a ka salon san baaraw la ani min ye Gawo maire bingani min kɛra ale kan ni k'a ka bolimafɛn minɛ na ko kan ko kibaruyaw la Burundi ale ye jamanakuntigi kura sɔrɔ nin ye aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Musa Timini ale sugantilen kɔ mɛ kalo tile 11 san 2020 a députétɔw fɛ ka kɛ an ka député bulon ɲɛmaa ye kunu baara tɔw lakilenna ka kulu sigi ka yira o la k'a fɔ o baara kɔnɔ kulu 6 ale sigira o 6 la 5 y'a yira ko ale ye fanga jukɔrɔma donba ye min ye kulu 1 ye ale ko k'ale bɛna kɛ fanga sina ye o siratigɛw la an b'a yira o la k'a fɔ ko kulu fɔlɔ ale sigilen bɛ ni RPM n'o ye politiki tɔn ye o maaw fɛ député maa 51 de bɛ ale kulu kɔnɔ min ye kulu filanan ye Adema PAJ o politiki tɔn maaw ye ale député ye maa 25 ye min ye kulu sabanan ye ale tɔgɔ ko Bɛnso ADP Maliba politiki tɔn ale ni a dɛmɛbaw olu ye nin kulu in sigi député maa 20 o de bɛ kulu in kɔnɔ min ye kulu naaninan député Adi Ɲagando ni ale ye MPM politiki tɔn ɲɛmaa ye ale ni a jɛɲɔgɔnw farala ɲɔgɔn kan min bɛ bɛn député 19 ma ni ka nin kulu in sigi min ye kulu 5nan ye ni ale tɔgɔ ye ko MRD ale ni Asma UMRDA olu farala ɲɔgɔn kan ka député maa 10 sugandi min ye nin kulu 5nan kɔnɔmaw ye min ye kulu 6nan ye ale ye fanga sinama tɔnw ye ni ale kulu tɔgɔ ko URD VRD olu ye maa 19 k'a yira la k'a fɔ ko Kami Kumajan laɲini min n'o ye ka jɔyɔrɔba di musow ma ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye muso ka kɛ kulu dɔ ɲɛmaa ye o muso in yɛrɛ sa ale tɔgɔ ko Madame Aïdara Aïssata Sise ni bɛɛ b'ale wele ko Chatu ko kulu min ni o ye MRD ye ko o ɲɛmaaya bɛ ale bolo ka yira la ko Chatu yɛrɛ ko ale ye Burɛmu député maa ye min sugandira kabini tako fɔlɔ waati la baara tɔw bɛ ka waleya walasa ka député bulon bureau sigi don nataw kɔnɔ. Lakanako siratigɛw la min ye kiiritigɛla colonel Adama Tunkara ye ni ale ye OCDS o ɲɛmaa ye n'ale ka baara bɛnnen bɛ drogue ko kɛlɛli ma jamana kɔnɔ ale ye kunnafonidilaw wele ni ka kunnafonidi kɛ u ka san 2019 n'o ye san 2019 baaraw ye o siratigɛ la an b'a yira la k'a fɔ ko drogue min n'ale tɔgɔ ko cannabis o kilo 5,000 ani 175 ko u ye o de minɛ min ye héroïne ye ale kilo 6 cocaïne sa o kilo 5 ani buruburu A6 ale kilo 75 a ko min ye tramadol kisɛ ye o b'a 170 ani 372 ko u y'o de minɛ ale ni furakisɛ caman ni min bɛ maaw ɲɛnamini a ka kumaw la halisa a ko n'i y'a jateminɛ san 2018 n'o ye san 2018 a ko u ye minɛni minnu kɛ o cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ san 2019 kan n'o ye san 2019 san ye ka d'a kan san 2018 san a ko remorque 5 o de fara minɛnjugu ninnu minɛtaw la min ye san 2020 ye n'o ye ɲinan san ye 2020 a ko ni ala sɔnna o tɛna salon fɛnɛ ta bɔ ka d'a kan u kɛlen bɛ ka kalanw boloda min b'a to kojugukɛla ninnu mana u yɛlɛma cogo o cogo u bɛ se ka u sɔrɔ ni ka dankari u la cogo min b'a to u ka nin baara jugu in a
kana san sɔrɔ ni ka warakata an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Lakana siratigɛw la halisa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tɛnɛ nɛgɛ ɲɛ 9 waati Gao komini mɛri ni ale ye Bukari Danka Traore a ko binganikɛlaw binna a kan ni k'a ka mobili daraki ka bɔ a la. A yɛrɛ ka mobili marayɔrɔ n'o ye garage ye ko o ni ale ka so cɛ ko mètre 100 bɔɲanko. K'a to téléphone na a bɛ ka kuma dɔ ɲɛfɔ a ka chauffeurkɛ ye. Binganikɛlaw de nana ni ka bɔ fan bɛɛ fɛ ni marifa ye ni k'a dajɔ ale la. A ko mobili sa ale kɔni y'a d'u ma nga min ye clé ye u taara ni k'o to. A ko mobili ko a bɛ baara kɛ satellite kan. O sabu la a dalen b'a la ko mobili k'a bɛna ye ala timɛ. Kabi ni kunnafoni ni a dira an ka finitigiw ma u ka munumunu salo cayara Gao ni a dafɛduguw la walasa bolimafɛn a bɛ se ka ye joona. O wulikajɔ u b'o o la hali bi min b'a to bolimafɛn bɛ se ka ɲini ka segin a tigi ma teliyala lakana kɔnɔna la. Kokanko kibaruya la k'a yira la k'a fɔ ko Burundi ale ye jamana kuntigi kura sɔrɔ ni ale tɔgɔ ye Evariste Ndayishimiye. Evariste Ndayishimiye ale bɛna bila jamana kuntigi Pierre Nkurunziza nɔ na ka d'a kan ale ka fanga san 5 o sarati dafara ni waati in na. Ndayishimiye ale ye Pierre Nkurunziza ni o ye jamana kuntigi ye o ka politiki tɔn maa ye. Ale de kun sugantira min ye ka bila Pierre Nkurunziza nɔ la kalata min ni o kɛra mai kalo tile 20 tɛmɛnen Burundi. K'a yira la k'a fɔ ko o kalata in senfɛ min ye jamanadenw ye kɛmɛ bɔ ma 68 ani buruburu olu ka danaya dara Ndayishimiye kan ka a suganti k'a kɛ u ka jamana kuntigi. Ni kibaruya in sa u ka sariya sunba ale ye nin kibaruya in sarati di an ma mai kalo tile 25 tɛmɛnen. Ale ni maa min kun bɛ ɲɔgɔn na ni o ye fanga sinama ye ale ye Agathon Uruwasa ye ni ale ye 24 ni buruburu sɔrɔ kɛmɛda o kɛmɛda. K'a yira la k'a fɔ ko utu kalo nata in na ni ala ye o yira na jamana kuntigi kura Evariste Ndayishimiye ale kan ka sigi san 7 fanga ni ka o baaraw kɛ. Baara min ni o b'ale bolo teliya la o ye ka se ka baara kɛ min b'a to Burundi ani kɔkanmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Europe dɛmɛjɛkulu u bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogoya min na. Ka d'a kan olu kun kɛlen bɛ ka u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Burundi jamana maaw la. Ni kokan kibaruya in bɛ an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ k'a yira la ko nin baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni ANCD ani AMAPU ka bolodi ɲɔgɔn ma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan.